o ye ka fɔ farajala fanga in na a bɛ taa ɛɛ e bange laban min na ɛɛ <coughs> jamana k'o hakɛ to o de ye ka fɔ jamana ɲɛmaata ayiwa jamana ɲɛmaa sugandilii o waatiw ayiwa o bɔra dɔgɔkɔrɔ gufɛrɛnba fɛ an bɛna kuma olu kan an ni maa minnu bɛ yan bi ka se ka ɲininkali tɛnku o ye an balimakɛ yusuf sisɔkɔ ye ayi an b'ale fɔ ale tɛ duna an ka kɛnɛ kan yusuf fɔ o kɔfɛ fɛn min sori ibirama jalo ka bɔ ɛrɛ ayiwa <laughs> <laughs> <Ini fom> <laughs> uh -huh. an b'a daminɛ ni an ka maa weleli ye walasa ale ka se ka ka foli kɛ docteur ibrahima sango i ni ɲankuma. wa n b'o fo n ko n ko n'e ni diyara n ye ni an labɛnbaaw ani an filabaw bɛ fo akilla bi baro an bɛ se ka na nafa dɔɔni sɔrɔ a la. baasi tɛ ayiwa n y'a fɔ cogo min sango tɛmɛnen kɔfɛ yusuf sisɔkɔ. antoine kii foo ango famana don de a kira famae ao bissimila o oh, fama fanakabisani fen doye <laughs> k be sango fo ah. mbe sori foo mm -hmm. ka technicie ani feo fen sohole berenouveau la aradionin télé buubee fo an ɓe dowa o ke ala ka kuma bandaya mi ye jamana jokumaye amina ah. sori ibrahima dialo nioyɛɛaant e fen fma mainbura mana nufɔ ma flagia flagia <coughs> ah, ma dɔlu jabitiko mac an be foli kɛ i yɛrɛla erisa ka sbekrɛaka fol ka yɛrɛfenɛ ana ma wolle docteur sango anb'a fen fo kataa sei suuf ma mm. ka fulɛli kɛ ni na hali mm -hmm. mm -hmm. mm -hmm. mm -hmm. ni lamɛnnikɛbagaw k'u bɛɛ lajɛlen fo ala k'an bɛn sababa ma ala ka, ka fo, jamana basigi. amiina ayiwa an ka bi maa wulili ye nin ye ani minnu bɛna jɛ ka jɛmuka kɛ o la an ta ko bila ka suma bilen an bɛ taa docteur ibrahima sango fan fɛ sango i b'a ye k'a fɔ kunnafoni bɔra ka ben fanga ka kuma laasela a ye ɲɛfɔli kɛ a y'a jira k'a fɔ fɛn min ye jamana ɲɛma suganti kalata ye k'a tɔɔrɔla dɔɔnin ka bɔ a nɔ na ka sababuya kɛ n majɛ ayiwa aw dun bɛ jɛkulu min kɔnɔ a bɛ san caman bɔ a bɛ jateminɛ kɛ kalataw la kosɛbɛ nin kuma in fɔlen a ye e yɛrɛ bila yɔrɔ jumɛn i ka jateminɛw la baara in kɔnɔna na. bon kuma in fɔlen an ye jateminɛ kɛ kuma in kan mm. parce que eh, point caman bɛ kuma in kɔnɔ mm. a fɔlɔfɔlɔ ye mun ye eh, guwɔrɔma ko k'u tɛ se ka election wɛrɛ kɛ ni president sigi tɛ mm. donc president sigi dɔrɔn de bɛna kɛ ka tradition kun cɛ ah, wow. bon o dun n'i mm. eh, y'

Mm. ni constition curatara eh, loi électoral kaga yelema bon andu yo fo a meina anga boli dowla a ya fo coo... mm. ko contition curatara 22 juillet 2023 ah, oh. donc aout bey septembre bey octobre fana be pour keka yelemani do loi électoral kono parce ke consiutin mm. eh, mm. ni loi électoral ukaga ta ñogo fe um 6 as parce ke fen mu kaga change ni préside sigi do oye délai de délai mu preier t dxiéme tor

pourqe eh, gafe okasika ñenemaya eh, mm. bon a fulanaye mue oye e, ko la prise en compte des de nouveaux majeur c' à dire que mm. demiseni munu kaga dow fishe électoral mm. la bon annduga jateminena ni fishe électoral bibina mm. fishe électoral mu mbambolo o 8 million d' électeur yi mm. 8 million d'électeur eh, o koroye ko ni ayaata sas eh, eh, législative 2020 mm -hmm. angumi 7 million d' électeur la Maintenant, en 2018, on a 8 millions d'électeurs. Mm -hmm. Donc, les fichiers, je ne sais pas si on a fait ça. Parce qu'il y a des habitants sans fait, il y a des gens qui ont 2018, on 8 millions d'électeurs. Mm -hmm. Mais en 2020, le député Sengibu, c'est mm -hmm. 7 millions 600 000 électeurs. En bon, 2023, on a 8 millions 400 000 électeurs. Maintenant, on a fait des fichiers qui ont fait 200000 personne o tska fara o maximumye mumu faraka donc o koso mogo tasaka mali pénaliser ko an siua élection ke bon a sabanaye muye o ye raveke ko raveck may bon ravek ko kumani agon ga jatiminena 6 côté par ce que ni mogo hakli bala 2013 élection présidentielle ani oh oui. législative député sigi abekarani carte ninaye mais 2016 mu élection communal kungagake 2016 là, louyane, mm. la ou yaye krvec ni mayi parce qe fin caman bala tea ñanebo par exemple mooka fencorrige nii ka identité ni u ye foklai t sea corrige ni profession i t sea corrige ni i agi no bale t sea corrigé donc mm. depuis 2016 o problème yera mali mm. kono et c' est pourquoi commune a 2016 la élection kerani areélecteuryyeninala kerefe s 2013 ninade kera ka élecionke no ti problèmecoyefe

fagamaralaw fana u be kodi dallu minu kama yalama u ye kuun minu fo alani yalama o be se ka kɛ basiya saabu an be fanga mi kono fanga kerenkrennen do n'a yira k'fo ko majegeto be o torli done u be se ka ke sababu juguye bon be se ka kɛ sababu juguye d'abord ministre yiraye bora ka kuma mun na an b'a fo da la forme ministre ma ka bo ka kuma kanata kooka parce qe ni ye lowi ta mali kono loi électoral mun tara juin 2022 désormais autorité indépendant de gestion des élections mun ye age ale de kanga bo ka okay, kuma kalatakowkan oh, oh. c'tedi que ministère de l' administration territorial ani partie politique u ɓe se ka kuma mm -hmm. ni musaka ko do mm -hmm. ni partieu ka musaka ko do mm -hmm. à la finance public des partis politiques. Ou là, le ministère est convoqué. Mais, quand l'attaque, autorité indépendante de gestion des élections, elle de Kangakuma. Ou du ministère, elle est de Kangakuma. OK, sans doute. Et qu'il y a un ministère qui m'a fait argumenter pour lui reporter les élections. Mais, il y a un autre ministère qui m'a dit, Dangan Minabi, il y a un autre ministère qui m'a est-ce que y qui m'a umakasor pelecionoepoteprcebiya do i kfleca kia i fankoka oe angoon fe réson mënu dira ministre fe o di réso ñenemaye parce ke be ɓi seua corrige pour e élection kake février 2024 présden iki kake a bi se ua corrige parc qe ni yaata loi nunu lo constion ni loi électoral pulu ka sikka ñogon soro o bi sika ke octobre novembre, eh, eh, fait, élection, il convoquée convoqué. Parce que euh, le délai de convocation présent là, il y a trois mois. Donc novembre, le eh, collège électoral, il convoqué. Maintenant, il faut un consensus politique des élections. Parce que sur la société civile ou touta, là, enfin, les, les organisations de la société civile, ils ont dit élection. Il élection du Parti politique. Donc, le parti politique, ou le ministère, il y a déjà, à Kerak, les dames uyeministère ye ñogonye pour ke k fpre transiion ka bamun knkakeest ce qeélection camankaeélecion kl bon moo beka kélection kelen dekaeprésidenigi donc bi bina présidensii knaefo ta baipédenfpésidenipceréférendume apésideniini référedmeabe ks ci

an ye anr ke ka fo ko bo ko ka do fara transition ga bibinamegmuno bibina an ye 24 mois di 24 mois de transition a ye fo ko an bode fara 18 mois ke pour que o kake san sabani tlai maintenant o o laydu kan de dira communauté internationale ma no ye seedawe ango seedaoma ko bon anti teme mars 2024 ka ni bibina a ye a repousse mogota don a bena ke do miyerepace mm -hmm. e fesera mai eh, a bena kekmimoota don n o yaye maliku lablek n elekma mum e anisidao c parce a embargo total là mm -hmm. embargo otallabao an laaalaimeo mm -hmm. de baarayeavim jao dr sago mm -hmm. an ya ye k fowakatija jamana marabaga u ni parti politique ni société civile ani djeklou munu be wala labe mm -hmm. walmakalata labe wi ɲogonye kakma kalafilini trasii rɛ taabolo kan je croi ke aw kunka an ka sɔrɔ kɛnɛ kɔnɔ aw ka layiniye siɲɛ caman kalafili ɲuman oka sɔrɔ desisiɔn min tara gvɛrɛnma fɛni waatiina ka bɔ ka jaabi di bɛnkaw kan aballa e la wa e kunsigilen tɛ nayewa an ku sigli ba la parcqe a y' fo ko kalata caman cama nunu ka président sigi ke ka député sigi ke ka conseill nu sigike maire nu ani conseil régiona angokaka ca référendum kofe angonkahalilay présiden siike on ñogoe mu mukra ministre ni partie politique u ni société civil ce a ñogoye d'abora di ka fo ko bo transition bi ban mars 2024 son transition bani ce mun bisia k jumasak don moo koko bi bina come délais kasur u ka présiden sigi kɛ maitenant fen mu ye député sigi ye ani mer sigi ye ko ka bula kofela ni mog kura munu nana olu m s k neb on o de fora ɲognyen bɛ la mas kafo ko ka do for trasiioa o ma f parcke hors de jour m porminitre ni partie poitiec kf ko a mas 2024 kefen mu bi ka k n ni gouvernement bora bi k f ko piden iia

Aiwa wasako kasek ka tilé parce que an bora min kono kogelem ba do wasako kasek ka tilé yelma ne na ñoana yelema yelemani minu be keo awa ti sababu ye alibi anme min no fe nasara ba fo ko perfectiono alibi anga sek ka kotiline sorowa bon an koni fe perfection te par ce que ni er avek problème jatimina ña foo cukomuna depuis 2016 a problème beyi mm. c' est pour qui élection euh, munu be kera 2016 kofe 2016 208 en 2020 mm. à bla, touni, mm. y a payé les carte carte électorale parce que bi la. Mm. Maintenant eh, la même main manière que l'élection cours cest pouvoir pouvoir prochain mm. c'est que si, eh, eh, si, mm. merci mm. si, la même manière fichier d'état civil ni, mm. parce que woude, fichier électronique d'état civil wouy, bibina ko ko 22 millions de maliens mm. donc fichier de, fichier des candidats pour que les 22 millions de maliens be qui troyer yi ki jamuyer mm. yi ki adressier fichier ko mm. non on est mm. fichier électoral de Kale. fichier électoral au bambolo déjà mm. parce que y a un référendum kéni fichier électoral de y a 8 mm. Mm. au 8 millions au bora ravecn ko fichier de ravecn mais ka bi bina ka fo ko fishir ave ko problème baala ko donc anga élection toy oti eh, oti raison valable yo aga fey donc parce que fichie be dejà fisher électoral bey e eh, eh, aise bey ai jamana beka aige ye référendume ke donc aige bi si ua présidentiell ke parce qe bi bina ngu mandala woye muye ango 24 mois supplémentaire parc e a e 18 mois ta ko transition ka t laka 24 mois transition parce qe niya jetemine ake sa0 saba ani tlande

mai ka fo koka do faraka tuguni mm. alors ke an ye sebe anga sariya kura kono ko sarasuka baarati fa uh, uh, politique ko ye donc o de ode, ode mayi donc an sona démocratie sariya ma parce que na a sona démocratie sariya mm. ma démocracie saria koko élection élection mm. ka ke datila mm. et puis nan ye layidu mun di mm. anga sekaga layidu fana batu o de mm. mm. ka gele koseɓe usuf sago oui. minitre qaxaaa kmaminasi ako niajateminaa be comme anga fin deo de tale be a notage o société française dotungaaga findo dama ko mo dama noduma dama nouveau majer mënukaaga arola ulusegaroly est ceewofanateparcee oluoiraakila kukakaga élection jledeke pour e magagana wula koofe est cee wo fanate argument ye bi pour reporter bon agoon fewti argument yi parce que ravek problème ni ayafo depuis 2016 yaa ba epuis 2016 ravek ni problème ba fisie d'état civil ni Quand eh, l'État t'acquerra, pas avec problème de pays. Eh, parce que oui mars 2023, au delà, m'a eh, fichier avec mm. or, mars 2024, 23, temena, eh, avril, temena, mai, maintenant, juin, maintenant, juin, juin baraquera avec fichier ninka, parce que eh, fichier de, eh, fichier électoral à borra avec fichier mm. Donc on faut que donc ficie électoral ba nbolo bi 8 milli0s d' électeure donc ni anko bibina ko ravek kobanna o koro ye ko anye référendum muke e référendum jeelente o koroye ko fice électoralmubbolo oyefice électoral fuye ono unsa e oae pacefice boora a ravek fiche d la mas 2023 problème be septembre 2023 de ana fo moo ko problème b depuis ma2023 ankumangaa fo depuis mars 2023 problème be référendume tskae

Maintenant, état civil, fichier, fichier d'état civil, au oui, ministère des Taïs. Ketchoudi, c'est-à-dire que si on si amis 2023 à 6 ans, 2024, on a 100 ans de séguissement. On a dit que est le 1er octobre au 31 décembre. Donc, ils ont 17 ans en 2023. En 2024, ils ont 18 ans. On a dit Donc, chaque année, on Mais pour que les gens ne soient anglais, 2020, Ral, on a dit.

avec des décès, ou papier au corps. Donc avec des décès, papier au corps, parce qu'il y a un village où il y a papier, ou papier, il y a donc il y a un papier qui là, un papier il y a un problème. Le problème mais Il y un problème. Il y a problème. Il y Parce que le problème depuis mars 2023. Le ministère Maintenant, eh, mm. non, 2023, ah, il 2023, okay. mm -hmm. ko, 2023, de y a mm. mars 2023, est tard. 2022, non 2023. Non, 2023. Il dit basse 2023. Le problème. Exact. 2023, il y a un problème. Maintenant, 2023, il y a un problème. Mars 2023. Au moins, Bali mm. fichier bali le fichier pour juin 2023. Mm. Bon, au ok, moins, il va attendre quoi faire. Maintenant, il ni gouvernement ni eh, société, ni Iemma. Ou quoi, depuis eh, décembre 2022, il y a un contrat de il mm. y a un contrat de contrat. Il y contrat depuis décembre 2022. Mm. Maintenant, ni problème a Décembre 2022, na, juin 2023, ou bien en septembre 2023, il y a un contrat Parce que le gouvernement a 5 milliards douma pour commencer à clé de Maintenant, 5 milliards, quand il y a une transition, quand il y une élection organisée, c'est n'est pas euh, quelques jours qu'il y a un contrat de contrat. Mais 5 milliards, ce n'est rien pour l'État qui mmh. veut sa souveraineté. Parce que Bibi n'a pas discuté de souveraineté. Ni souveraineté qui a 5 milliards qui dit pour que ait clé son roi au banque qui est basé. Nous connaissons 5 milliards qui ont dit pour que ait clé son roi. Mais le pro problème est au Ravec. Le problème est. Parce que l'élection kera en juin. Mmh. Maintenant, il y a en février. Si l'élection est en février, il faut que nous pour que nous nous ralentissions. Non. i kanka bo transition kono i disposition d'état pour que ka élctin févri a boa katota sori eɛrɛ bolo ssa docr sago cile min bɛ faransibolo ni ni fen bɛ o sanfɛ hali o sɔrɔbaliya baara be se ka kɛwa Men baran kè kè la kè azro kè le matè yon? Mm. Pase mars 2023, kè le mwase kè le tunan. Mm. <laughs> Ou ka fol la kò kè le tunan mars 2023. Men mm. mars kò fè. Kè le mwase kè le tunan de? Bon! Men na kò kè le mwase di. D'akon. Kè le mwase di. Mars 2023. Men kalou sa wò kò fè. Kè le mwase di. Men fichè se la kè azro. Mm. Pou kè kè eleksyon kè. Referendam kè la an juen 2023. Men nan juen, out, septem. septembre de i mini jo no, ko non ko an ti se ka élection ke parce qe cléma di adi cleti ñogo sirala adi lei gn nan feafise cuise d'état civil qu parce qe moo ka ah, hakli abl ah, haklila ravekni a ah, damne na 2009 atté deyake n 2009 mogow tara eh, mali fan be ka mogo récensé ni feka fishe d'état civil qui e a

maitenat récengemet kura be kɛ ka ta port à port kam ka fnta kas ka base donikurada eh, eh, abtdr agɛto eh, dr brima <laughs> eh, sao mm -hmm. ni y' laje awmn mm jatiminɛ -hmm. kɛ koɛbɛ aga eh, kalataw la jamana ɲama vand ni a camana mm -hmm. yalma aw fana a kmak lam bɛkɛbɛ nañna ko munu minna yalama sɛbɛ bɛ aw ni jamana ɲama cɛ a bese ka sɛbɛ mn duumakjra

Cherem ou bien calatacola ou le électoralier. Le électoralier co co autorité indépendante de gestion des élections. Amué égier. Alé kanga cadre de constatation de sigi. Ni partis politiques ou tier. Ni société civile tier. Ni partenaires tier. gouvernement tier. Gouvernement a dit égier kanga ko moi. Donc normalement ni ni façon décision monata. Il faut que co sigi a faut damué. Amoué lewa. Moi c'est moi le. mogosima wele parti politique uma weele moosima weele ministre boora km ka fo ko bo oluti élection ke février mais uma moosi concerté or aige de kaga moo weele constatation ke kafo ko bon ni problème be ni be par ce qe a problème nin ti ce folo malika problème soro moo kaga référe histoire ka 2013 a problème kun nana a problème nana cogodi fiche électoral ku be Mais le fichier, c'était le fichier race euh, à caractère électoral. Mm -hmm. Donc nous nous remonterons d'ujit avant de, de recenser quel fichier électoral qui a voté. Maintenant, parti politique le gouvernement a des transition en 2012-2013, où qu'on avec qui parti politique où fichier race fait, qu'on le fichier avec mm. des faits, parce que au au niveau biométrique, au delà carte d'identité, au delà pour que remonte ça voter 2013-2016 euh, présidentiel année, députés sénat. Ah, Donc ni problème ben, à mon rôle ouvélé. Donc bibi na cheria à foco edge de kangamro ouvélé. uka kuma k'afo ko bon ni plobmey ni be ni bei mais o se ka ke parceke asi yɛrɛ bibina o dira ke an be malikura mu fɛ a moo soro parceke aisi o ye malikura ka intention de pourke désormai kalata ko aka kɛ jeleyaka mali kono donc an ko kan bi autorité indépendante i sigi mais an y' jati mine autorité indépendant yerɛtala ka kuma mm.

gouvernement kaoe c'est que l' aao terito folo folona abi kala kalata kokenia mm. jatimine de 99 fo 202 mntèe mm. de lade kmi eh, kalata organise lla alak yamaiale do saria ya sharia ya ya yamaia mais bibina sharia e aige de yamaia aka kma kalata koka alni al eh, gouvernement ka décision ou ukaga fo aige am fe aka keta aka keta aige be mogo wele k'a fo ko partie politiqueu bon gouvernement be faganin ke an kon biha an e o traiti indépendent i anganga ñasi kalata koo mamais gouvernement ye ni degu fo ayeni fo a ye ni fo aw hakili ye muye donc a mogo ka hakilita laje ka soro ka ta mais o make o dee degu ye bibi naere aywa alebi a gato doni su an ba jira an fule boola k fo an be foroba baro kene de ka an ga bi ma olle doceur ibrahima sango ye ka bo jekulu kono mission d' observation des élection au mali ni o yi koni caeboloyi min bi an ka kalata ko jate minɛ kosɛbɛ ale hef d émissionye o la an bɛ ka kuma minga bi o ye k' fɔ jamana ɲama sugandi kalata a bɔraa dɔgɔkɔrɔ a kuma sɛbɛ kr ca ɛbɛi cagɛ kmcaɛa an beo uuu nna la an bet yiuu u faafɛni ɲiningali bed e ymnmuo munde e wutefeka fanga dee bla waa u munde mude munde raa toa reportera e reatila bon bu fanga faa bla ubie ta bla ou koo neee cubavere mais eh, techniquement parce que techniquement oui argument mu fo oti ti argument ñene may pour qa fo élection tikee ti argument yi okonti argument yi 1 ministère de l' dministration territorial maa nga boo bi ka fo ko élection sika kee parce que bi bina anga shariya ya jetame jamérd admaiotertaemé pourac si añowo dénonce ' ti ke ama dénonce muu na aigie combi ñefe ministère kombi kofe wuu wuyu demee o be se ka ke parce que sharia ra ya foo ko ministère bi hey, oh. si mm. ka aigie demeo demae ' dire qe ministère des mague bla ñefe ka aigie bla kofe parce que bi bina saria ya fo élection eh, ko mm. kalata ko aige eh, de ɗo ministère te ministère kun do kunu mais bi ministère te tuguni mm. désormais malikono ministère de élection ko organiser ata a, a, a calendrier di donc aigie de kaga bo ka kuma maintenant ka eh, gouvernement k'i bula fɛ ka ɛise bla kfɛ k s anko malikur an be mu fɛ o ye ka ɛis bula ɲfɛ o ma donc ɛise fana m f kkawlika b gla doni awa bima <laughs> jalodr so ko ko miistèe kmaa bula fɛ a e f ayw a kbɛ min yebisibasa don be a la be u f d'accod bnea k bɛ bolo mn kaiyɔ la toujrs ministe ka daniɛi parceada sea fishe électral koyma komajɛ camayia kn nalejustment bena kuma di samnl adasira fiseélectralkoma a dasira musaka koma peutête i bɛ kaɲina yɔr dɔ rɛfnɛnadasira o ma noo ye isi ni ye mali jate minɛ bi isi sigira yɔrɔmununa e dalibala k fɔ isi base ka ka baarakɛ ka ya ka sɔrɔ

C'est-à-dire qu'il y a un faux. Maintenant, il y faux. Au niveau national et au niveau. <laughs> Ça, c'est un faux. Il y a un faux. <laughs> ah, ah non, on dit ah. que c'est Parce qu'il y a un faux. Parce y a un faux au niveau national. Hum. Sur les 15 membres de l'EJ, le président de la transition a eu autant de soukanti. Il autant.

mubu be ka baara ke cogomi bi mais an yo fosoi eigie bi fam be référendume la igie kumbi fan be mali fam be kono an ye référendume observé en juin ige kun bi fan be y compri a kidal ali élection make kidal ige bolo fora ki mali fam be région be kono cercle u be kono o ye avant ke élection ka ke u ye lettre de ci ministère ma

dans les communes dans les certe partout aigi ku sigle do soni référendume kake donc bi bi no mako sakaa fo ko aige ti mali kono sariya nio ye gouvernement des transition yere uye csariya mun ta o dee ka fo ko aige de ñesem be kalata kowma ministère te eige de bi ñefe ministère bi koofe mais ni ministère yi bla jefe ka aii bla koofe o dee farati ye d'accord antoine hake to ka bo kuma i kono uh -huh. ni ye ese ka baara jati mine aka gelen kosɛbɛ k'a fo ko baara ka kɛ ka soro eh, an ka nni béroa de vote ma lakana mais est ce que ni ye lakana jati mine jamana eh, tagabolo e la bi e dalemala ka foko kalafili be se ka kɛ wa Bon, référendum qu'est-ce qu'il y a au Kansro? Problème? Matchman, référendum ni élection tout Référendum ni président qui est ici. Différence faut tourner les gants. J'ai mon papier qu'on est mauvais Référendum ni présidence qui différence faut tourner les Parce que le référendum c'est le territoire national, le collège électoral le territoire national et l'étranger si on veut. Maintenant présidence qui territoire national étranger si on veut. Donc à Fladero.

donc soni si anga ta guere la il faut ke accord d' alge anga laje an sera ka mise en oœvre ke ka ta yorojumedepuis 20200 depuis 2020 moo caman bi gao tomboktu kidal obaa fo ko ddr kuu bina do srasiyala ali biuma do srasilla donc an tala ka accord d' algé lawaleya donc anga ti se ka o réson fo bibina k'fo ko guerre be an ti se ka ta élecion na aiwa sago ni oui. laje oui. ni min bole fladoki min koni jamanaima uani otea tapoliquem fie abupartie poliqe ooyaam manimi flei donaalaaaineea uui mime, oui. oui. eh, mime najur na coi gouvernement anipolitique toceaa damne na yra kaba parcqe parti politique do bora comme yelma pour die e olnima olnimaae il faut que ag anga, anga son 'adire qe nan e anga kumaka di anga labato mm. nan ye sharia munu ta angaolu labato parce qe damo ke doro ab ke kowerey bon bi bina saria de ya fo gouvernement maga i dado élection eh, eh, koo la aige mm. hey, de kagai dado a la normalement aige hey, de kaga partie politique convoqué ka société civile convoqué kaafoo ko bo aa ni koni koni bey maintenant awni gouvernement ye ñogonye pour la présidentielle même o ñogonye mu partie politique uni gouvernement partie politique uni société civil ani ministère de l' ministration ye ñogonye aie de kugaga organise parc qe yamariyat bi aige di bolo ka organise yamaati gouvernement bolo ka organise donc namata saria ko anmi dow jengle kono oemu is muna odu on o ɗum may bibina mun kanga ke aige kanga moxo weele I ne pa trota. Ej ka parti politiko wele, aga sosite sivil wele, aga fuyeko bon, nini, nini, nini be. Paske, e, eh, kaga desijon tadron ko kalatati ke, mm. kaso e eh man imo si masiki ka kuma ka be ala, mm. ofanay gelenye. Ayo, a, gelenye mna bode. Sango, amipo okon nala, e, Yusufu Anisul, amipo okon nala, mi domi kono, idakonsiro mangan ou masama folo. Ayo, a, i, magarala, we e ka fo, nini, mkwe yu maseka be? Iba e ka fo, sede yo, anfanabe jekulu, jekulu de kono. waati tɛmɛnenw na gɛlɛya min donna ani yomɔ ni sida o cɛ ani hali diɲɛ tɔnba cɛ o dogoo n dɛ maa la an tɛna segin o bɛɛ lajɛlen kan ayiwa nin min natɔ filɛ nin ye yalima i y'a fɔ k'a bɛ se ka kɛ gɛlɛya ye mɛ a bɛ se ka kɛ gɛlɛya minnu ye yalima gouverment fana ye danganiyaw ta ka se n'o ye nin jɛkulu nima k'a fɔ a tiɲɛ don anw ye nin de fɔ ɔ nka ka da baara kɛ cogo kan an b'an tɔɔri dɔɔni wal ñangini kono ɓe parce que ni ya jatimne transition foloni o kue 18mo y son 18moi o ka ban gouvernement ye anr ke assse national de fondation décembre 2021 pouor dire ke amna transition prolonge ni maliyo hakli bala kam no kera cdaoe ñagini sama ani moi javier kata jui 2022 la embargokumbi malika donc an ya yseka o muñu parce qe kosouveraineté

mais bi bina k'afo ko an mena euh, élection reporté mmh. datemadi uni mogo si ma mmh. sigi mmh. ka kuma donc tan ke yapa a t se ko jira jekulu fana nawa oui, a ka jira ni consensus do mmh. eh, i be seka yira ni ibei ka kumakan labatu mmh. mmh. folo disi tuma an 24anti fe eh, mm. ka labat fana debena ke problème parcee ni emunu bei mm. e, e, e keleyegeleya fo mais be ba don ko nti gelei mun bi kalata bali mm. parpolitima so u komance ka kma donc c'est sûr qe ni an bi feka prolonge angaga siginaykoagini eh, bina mm. seeraw bina embargo kurake iyo moa bina embargo cura ke ama siginoye o koni, <laughs> e ni ambargo na na ke aɓe iaeilmaie inuñnao dei ay ibe démocatie kon sinon 'st té ple nanti fea démocratie ka tamo, euh, tabolo bat eh, anɓi sa foo ko malie par exemple oest 80 po des musulman mm. 90 por des musulman anbi sariainstituétabolode o mm. ah, on oh. démocai fanaytabolo démocaie de, do. ah. ah. de ko mm. ni ko démocratie fa élection mm. ni ye eh, faa daraki a ka, ka transitionke tsition maga jana i kagaa fo doumina tsition

o kɔ ye anainikyeo d'accoida sa nkufɛaiinaliminkla o ye atio koyeparce mogɔ cama be olu be ka sira kaafɔ désision min tɛle filnaanka jamana marabagaw fɛ kɔlɔlɔ bɛ akfɛ ma sirani do idia sirama ye wolawlal dɔkɛ be pa o yɔrɔkuna ka ta ɲiningali konna la u

donc a foo ko amna fishier raveg un fishier laje tuguni c'est pour kue ka jira ko mogo kaga do ala munu ta kono par exemple i ba saka fo ko bi ni u ku ko ko 1 million d' électeur olu bi kerefe umado fishe kono a bi saka famu mais bi bina fiche bi yoromna aya fiye 2018 8 million d' électeur 2020 7 mili 60000 électeur donc a jigina 2023 8 mil 40000 électeur i t seka ta fo ko ti ora 10 millions d'électeur

réison munu dirati réisoyimu bi siae lége report ye ensuite afora dooko a bora dogokoro mais abina ke domina ni gouvernemant ku yë fo fana o bina fewo nogoyaonnnegaboliañalparceqe léger report ni sara sosode do laydu soso do an fe malien buka laydu soso ayafo 24 m anti temakan

fenfe foora réison fefen foora octobre mm. an ɓe sa ka loi érectoir ba yelema novembre an bi collège électoral convoqué élection be ke février transition beba mars mai na ko kan ba yelma ka do farakan ka soro anni mogo sima bee ala o de mona kekua techniquement a bi se ka ke oh, oh, oh. maintenant techniquement mm. parce que réison technique mu fe an ga réison technique on peut faire on a déjà un fishe électoral ise électoralbe Malgré que mars 2023, Clément a dit, j'ai fichier boira aux bases de données de là. Donc, fichier électronique de de 8 millions. Mm. Et carte d'électron de l'ANA. Carte d'identité biométrique que vous avez de l'ANA. Ou de l'ANA sur la base de, cette, de ce fichier avec. Ou de l'ANA distribué. Maintenant, a de vous avez un chess une carte euh, nationale d'identité biométrique, ou carte distribution.

Le eh, ministre a fait euh, point de force. La prise en compte des résultats de la révision annuelle des listes électorales. Je ne sais pas liste électorale. Je mm. mm. ne sais pas si je liste électorale. corriger mm. eh, mm. mm. si chaque, okay. chaque année, le 1er octobre, le 31 décembre, la révision annuelle des listes électorales. C'est-à-dire qu'en 2020, s'il y avait 7,6 millions d'électeurs, chaque année 2020, 2023, chaque année, 100 100.

vous l'avez quand même pas entendu. Vous l'avez quand même pas entendu. Malheur aux refuges qui recensement annuel des listes électorales, révision annuelle des listes électorales. Pour qui est trop cadeau. Il tout récent sera. Ne mas Non, c'est avant. Donc, y a 2023 qui est érable 2020 a manqué, mais 2021 à qu'era.

donc mm -hmm. nabi fet ka kalata jele soro ka betoka yala il fautke commission administrative nka prised en chage kake otala kake parce e nie commission administrative nu atmine lundi o, o vendredi mm -hmm. barake samedi dimanche uti barake or moo ɓe seuyere soro samedi dimanche de mm -hmm. pour ke kasika ta kodowke don na soro samedi dimanche commission administative nu baarake moobetuka too laje munu bana ka bo ala munu sra élection eh, u do ala mm -hmm. donc o dee eh, problème ye

angademan fɔlɔ a ma se k'o tiimɛ filanan an ko mars 2024 a ba n'a ma se ka ban o kɔni bɛ mali bɛɛ ka kan k'i sigi ni ɲangani ye ɲangani bɛ dɛ sedaw b'a ɲangi yɔnganw b'a ɲangi an kɔni ka kan ka sigi n'a ye. ɔ o ma sɔrɔ ye min fɔ fɛn kɛlen k'a ɲɛ sabu n'i ye wote lajɛ wote kɛcogo jɛngɛnnen a kɔlɔlɔ maa si tɛ se k'a fɔ ka s'ata an yɛrɛ b'o dɔ kɛnɛ ka nin ye ayiwa k' yalma ko kecugo ka ñe o dema sa fagata fokof a ka kenendeewa bon ni anyo jetemine mm. eh, oye letion yerebe nbln bolo ni o ye référendume yi référendome wo ñewo mais cor a validé ni ali o koo y kmle sonama mm. parceqe référendume ki la région kono mm. e référendume a kera mali be sof da la région mm. de kidal mm. be, be, na ni tara e eh, eh, ka site internet ka eh, tout kidal et zro zr

Kelema, anka daklbbol <laughs> <laughs> ka asi parti politimaka mm -hmm. eh, eh, mm -hmm. mm -hmm. ka eh, baara min sigi sen kan tɔdenw ka t ka ta kalata démarsew kɛ avan votikase an ye min klɔsi fulana o ye ma caman be kalata do an bɛ u ye ka kɛmɛnani aniw kelende ma kɔnɔ e seke waati doma se an ka bo kɔnɔ ne ko dɔw fenɛko ko ye parti politike ka baara ye min ka hanka dabla partie politique uka barayede ñamballa cuguɗi olle ka jumaji bulo ka bon partie politique kaga wunans suka barwa par ce que eh, ni ya fot démocratie ni ko élection partie politique de kodo c'est de 'patipolitqeeyamalioɗo ka fangñinialawaleya société civil magoo ke soosmagoo e donparti politiqe kga ka ukaaarama parc e ni yaye coup d éta ke jamanna chaque fois o yay parti politque mseukabaae kaee ou ku ñesi uka barama ani ka moxo sa pour que e uka voteuye o kaga dabla bola maké mai yere kgaboolamyee bola parce que ni iye eh, keɓenandi moxoma kake maire ye obe kake député ye naye san duru ke ati kumi fe a jodu donc o koro beka i ñesi bekai ñesin ika barama cmacunce kmala ne ɓ sega ñiniŋali minkii fe bi modele mali est ce que ne report minkira aw ye ñoxoye pour ke e ga proposition ke gouvernement yi

ka bɔ jɛkulu kɔnɔ mission d'observation des elections ɔ mali n'o ye jɛkulu ye min bɛ jateminɛ kɛ kosɛbɛ an ka kalata kow la ale ye chef de mission ye o yɔrɔ la ani maamu n'u jɛra ka baara in kɛ sa yusuf sisɔkɔ ɛ eh, zonal alternance o tɛ ani télé web alternance o tɛmɛnen kɔfɛ est ce que o de la kɛra cogodi ani sori ibrahima jalo renoufɛ efem a y'an ka foli bɛɛ ni bɛɛ lajɛlen ye ani maamu n'u jɛra ka baara in kɛ sa o tɛ nɛgɛ la o ye dɛ mamadou Zer traere ale be diffision na ka se ka taka cari nyema yaso o ka boya konnala kuma anbao bɛlajele fo ninga aw walaɲumano ni ala sonama dokoke ana yon sɔrɔ ni kenekelen ka walla anba fa ko bɛkelengeliki wasa do iyɛrɛla sabu djie fa bɛe ma do mi koy semakɛma doomi onafa nefoowa bariye bɛ wati wale